Bana yira mɔgɔ min na a bɛ taa fo mɔgɔ ba 38 ani mɔgɔ 400 ani 65. Bana in ni a dɔnnen don k'a fɔ ko bubu tigɛ ka ɲɔni a yera farafina jamana 16 de la kabi janvier kalo san 2022. A ye mɔgɔ ba 1 ani 400 ani 56 a olu de bɔnɛ u nin na ani dɔ farala bana juguyali kan ni kɛmɛdoya 100 ani 60 ye san 2024 ka sanga san tɛmɛnen na. Jate minnu bɔra dɔgɔkun tɛmɛnen u ka cakɛda min bɛ ni a bɛ wele ko CDC ni ale bɛ farafina kunna. Ni bana in a tɛmɛna jamanaw dancɛ la a ye mɔgɔ caman de sɔrɔ farafinagun kan. Affecting thousands across our continent. Families have been torn apart. Bɛɛ laseli kɛ ni dusukun kamikaminen ka ɲɛsin an ka jamana mɔgɔw ma farafina jamanadenw ko ni bana kofɔlen a bɛna ye k'a fɔ i b'a fɔ foroba jangarow farafina jamana gun kan. Ni laseli kɛra Afrika CDC Jean Kaseya ale fɛ a ka foroba laseli dɔ la. A ka ni laseli ko nin tɛ kuma gansan ye, nin ye weleweleda kan ye ka ɲɛsin wulikajɔ ma ani waleya kɛli ma. Farafina bana in bɛ kan ka cari ye a banakisɛ ni ale yera République démocratique du Congo septembre kalo san 2023 ni a tɔgɔ yɛlɛmɛna k'a kɛ ko Clade IB ni ale fɛnɛ ka jugu ale bɛ yɛlɛmɛ teliyala ka tɛmɛ tɔ ninnu kan. Ni bana ninnu yera yɔrɔ caman na Maroc, Égypte, Soudan, Côte d'Ivoire, Libéria, Nigeria, République démocratique du Congo, Rwanda, Kenya, Mozambique, farafina wurudugu yanfan Afrika CDC ale y'a yira k'a fɔ ko banakisɛ in ka fagali a fanga ka bon ni 300 ye. Wa ko denmisɛnninw minnu san tɛ san 15 bɔ olu de caman bɛ bin bana in kɔrɔ. O mun bɛ taa 260 la bana in yɛrɛ kurubakuruba la. Mpox ko ale ye bana ye mun bɛ yɛlɛma ka bɔ bagan na ka na adamaden na nka a bɛ yɛlɛma fɛnɛ ni i gɛrɛla mɔgɔ la bana in bɛ sɔrɔ mɔgɔ min fɛnɛ na. U ka Clade IB ale bɛ bali ka kurukuru de bɔ fari fan bɛɛ ani ka tila ka yɔrɔ fɛnɛ bagasi i da yɔrɔ fɛnɛ na ani ɲɛda ani i dogoli yɔrɔ fɛnɛ la.